An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. An bi hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabu min ye kunnafoni gafew ye olu jɛmukan limanaw waati an tan tɛgɛ ma dɔɔni nka o tɛ baasi ye waati min tɔ tora an n'a lajɛ limanaw gafe minnu bɔra bi ka se k'an da don o la an b'aw fo dante foli min na an minnu b'aw sigi ka jɛmukan in la ka kɔnɔ ka se k'a lajɛ ani k'an lamɛn walasa ka se ka jamana kunnafoni sɔrɔ limanaw an bɛ dugawu de kɛ min ye tile hɛrɛ n'a karama ala ko di an bɛɛ lajɛlen ma bi ye alamisa ye juillet kalo ale ye tile 18 sɔrɔ san 2020 ani 4 limanaw gafe minnu bɔra olu bɛ tali kɛ min kɔni b'an bolo kɔrɔ yan o ye le Pélican gafe saba don ka taa se Nouvel Horizon min ye le soir de Bamako awa an bɛna lajɛ nin gafe saba waati min tora an bolo ka se ka o lakale awa waati kofɔli in kɔnɔna la an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila limanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye fasɛrɛden sɛbɛn min ni an ko a ma ko le Pélican limanaw Pélican ka kuma la bi a ko walasa yafa ɲɔgɔn ma ani awa min ye jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko munna Pélican ye ɲininkali min kɛ o ye ko munna maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ko la bi walima minnu bɛ yɛrɛ bi ni u minɛnen bɛ k'u bila bɛrɛ la ka sodenw ko don limanaw ko munna ko kuma ɲɔgɔnya tɛ se ka dayɛlɛ ka taa fo olu dɔw fanfɛla la u ka se k'u da don jamana kuma na o la Pélican ka kuma la bi a ko Mali gouvernement ye kun hakilila dɔ ta waati tɛmɛnenw na n'i y'a lajɛ wa min ye juillet kalo tile 10 tɛmɛnen san 2024 conseil des ministres ka laadala ɲɔgɔn ye min kɛra awa ko politique mɔgɔw ka baara min n'o kun sonsorola k'o wuli ka bɔ yen ani hali association fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u bɛ ayiwa politique baara kɛ ko k'u ka awa baaraw ko k'a lasegin u ma ko segin k'u ka baaraw kɛ ko in kɔni taara a diyara jamanaden caman ye nka min b'a la fasiri Pélican ka fɔ la o ye k'a fɔ ko awa gouvernement kan ka min ye politique maaw ni association dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ k'a sɔrɔ dun n'i y'a lajɛ nin waati in na limanaw ko in kɛra min yɛrɛ kama ni minɛnw bɔra a ko la ko halisa ko o bɛ so in na Pélican ka fɔ don dɛ a ko n'i y'a lajɛ ko a bɛ n'a fɔ a tɛ se ka faamuya nin cogoya la awa fɛn min bɛ ka ɲini bi n'o ye basigi ye Mali kɔnɔ fɛn min bɛ ka ɲini n'o ye politique bunakun ka basigi ka na n'i y'a lajɛ jamana fanga awa ko maliden bɛɛ lajɛlen jamanaden bɛɛ lajɛlen mago bɛ min na bi o de ye basigi ye n'o basigi ni jamanaden bɛɛ mago b'o la limanaw a ka kan awa gouvernement ka lajɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen walasa minnu bɛ yen n'olu bɛ bɛrɛ la a kɛra kasoladenw ye a kɛra minnu yɛrɛ bɛ yen ni kangari dalen bɛ u ye k'u da de walima minnu fana sirannen bɛ ka kuma jamana kɔnɔ bi awa ko kuma ɲɔgɔnya ka tɛmɛ u ni awa fanga cɛ ko o de ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de ye yafa ɲɔgɔn ma yɛrɛ yɛrɛ ye n'o tɛ k'a fɔ awa an ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nka busa bɛ n kɔ ko o fana ye a la ko dɔ ye fasiri n'o ye awa Pélican ye a ko n'i y'a lajɛ bi min ye gouvernement ye min bɛ furancɛla fanga kunna bi awa ko o misali ye min ye awa maa caman bɛ o sirannen bɛ ka kuma sabu awa minɛninw bɛ sen na Pélican ka kuma la awa ko n'i y'a lajɛ min ye jamanaden cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ye awa bɛɛ lajɛlen bɛ min nɔfɛ bi o de ye awa basigi kana politique ko bunakun kan n'i y'a lajɛ ko jamana faamaw awa olu bɛ se ka n'u ye kumaɲɔgɔnya dayɛlɛ k'a fɔ awa karisa minɛna walima karisa ma minɛ bɛɛ ka sigi ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya politique kunda k'a bɛ se ka ayiwa baara yɛrɛ nɔgɔya hali jamana cakɛda min bɛ yen min bɛ kalataw koɲɛw labɛn n'o ye autorité indépendante de gestion des élections a bɛ baara nɔgɔya u bolo n'o tɛ ko ni i ta kɛra awa a ye baaraw daminɛ ko nka ko beretigi bɛ politique mɔgɔw kɔ awa ko tɛ se ka kɛ baara in a tɛ se ka kɛ a dala fagali ye ayiwa Pélican ka kuma la bi a ye misali ta fɛn damadɔ kan o ye k'a fɔ maa 11 minnu bɛ yen ni olu bɛ kaso la awa ani fana minnu bɛ yen n'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na n'o ye déclaration du 31 mars mɔgɔw ye ka taa se min ye semasi ale ɲɛma kɔrɔ in awa ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna u bɛ bɛrɛ la an bɛ waati min na ko sisan ayiwa ko n'a fɔra ko ayiwa fanga min ye furancɛla fanga ye ayiwa ko u kan k'u jija bi ka se ka bɔ daba fɛ walasa kumaɲɔgɔnya kana tigɛ fiyewu o ni ayiwa ni maa kofɔlen ninnu cɛ ale Pélican kelen ka kuma la limanaw a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta awa ale ye baara dɔ koromokari baara minnu bɛ ni a bɛna dabɔ
n'i y'a lajɛ siraba min bɛ bɔ Bamako yan ka taa fo Kulukoro, ayiwa ni u k'a ma ko route nationale 27 ale de bɛ Kulukoro ani Bamako don ɲɔgɔn na. Min ye jamanakuntigi ye son excellence le colonel Assimi Goïta, awa ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 16 awa ale taara o baaraw olu bila sen kan. N'i y'a lajɛ duguba kɔnɔ sira don min bɛ bɔ Bamako yan k'i kunda Kulukoro kan, ko baara in a kɛra min ye jamanakuntigi o tɛmɛnen kɔfɛ, awa conseil national de transition ɲɛmɔgɔ tun bɛ yen, premier ministre tun bɛ yen, ka taa se ministre min yɛrɛ bɛ sirabakow ni yɔrɔbaw jɔli kunna ale tun bɛ yen nɔ, ani laadala ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye. N'i y'a lajɛ madame Jire Mariam Diallo ale ye commune 3 maire ye, ale kɔni ye maaw bisimila, ale ka bisimilalikan tɛmɛnen min bɛ min ye ministre min bɛ yen n'o bɛ sirabako kunna madame Danbele Madina, ale ka sɔrɔ ka baara in ka i da don a kungun n'a ɲɛɲɛ la k'a ɲɛfɔ. Bɛnkan ka fasiri kɔnɔna la bi jamana a jala k'a fɔ nin siraba min filɛ nin ye, nafa min b'a la ka ca kosɛbɛ, sabu Mali kurako kuma min bɛ sen na ani ko ka jamana jɔ kura ye n'o yɛrɛ fondation ye, jamana a bɛ don o de da fɛ, ani fana ka min ye nin siraba min filɛ n'a jarala k'a fɔ maaw sira in koronna kosɛbɛ, maaw ka taa ni ka segin gɛlɛyalen bɛ, sira in bɛna fɛrɛ, jamana maaw bɛ taa ni ka segin kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya foyi t'a la. Min bɛ tali kɛ nafolo min bɛna don a ko la, jamana ko o bɛ se miliyari 33 ani miliyɔn 224, o y'a bakurunba ye. Juru min n'o a fɔra ko o tara min ye Banque Ouest Africaine de Développement, a jala k'a fɔ miliyari 29 ani miliyɔn 780, o de juru tara. Gouvernement y'a tɔ dafa min ye miliyari 3 ani miliyɔn 444, gouvernement de y'o fana bɔ a jufa kɔnɔna la k'o fara juru in kan walasa baara in bɛ se ka kɛ. Jamanaw hakililajigi ka kɛ a ko la, o ye k'a fɔ min ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna baarabaw ka daminɛ Bamako yan, sabu k'a daminɛ san 2023 ka taa bila san 2024 na, baarabaw de daminɛna, a bɛ don hukumu min kɔnɔna la, o de ye jamana ka fɛɛrɛ min bɛ yen n'o kama politique nationale de transport d'infrastructure et du désenclavement, jamana a bɛ don o de hukumu kɔnɔna la. N'i y'a lajɛ jamana min ye RN 27 min filɛ nin ye, a ɲinina maaw fɛ k'u k'a lajɛ u ka muɲu kɛ u taabolo ye minnu sigilen bɛ siraba in da la, ani fana a ɲinina ministre fɛ kalo 36 o de talen bɛ, o tɛ san 3 ɲɔgɔnna ye, ka se ka baara in kɛ. Madame le ministre a ɲinina fɛ jamanakuntigi fɛ baara in ka se ka kɛ waati kofɔlen kɔnɔna la, sabu jamanadenw sigilen bɛ ka nin siraba in makɔnɔ walasa taa ni ka segin ani ɲɛtaga. N'i y'a mɛn ɲɛtaga, limanaw sira fana ale jɔyɔrɔ ka bon ɲɛtaga la jamana kɔnɔna la kosɛbɛ. Yan'an ka bɔ pelinkan kɔnɔ, jamanaw min ye CMDT compagnie malienne pour le développement des textiles, u k'a ma ko bakurunba la CMDT, ale de sigilen bɛ jamana sɛnɛkɛlaw olu ka koɲɛ kunna. Gouvernement k'a y'a lase tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 16, ko conseil des ministres ka laadala ɲɔgɔn senfɛ ko CMDT ye ɲɛma kura sɔrɔ. Jamanaw ɲɛma kura in yɔrɔ Nango Danbele de tun bɛ yen. Nango Danbele a na kɛ maa bilala ale nɔ na, o ye Mahamadu Mustafa Jara ye, ale ye sanfɛ lɔgɔli karamɔgɔ ye Kulukoro ka don. Jamanaw ko ale kɔni bilala min ye Nango Danbele ale nɔ na. Fasiri kɔni ko k'a bɛ segin ka na ni kunnafoni tɔ ye, a na kɛ kunnafoni wɛrɛ b'a la, a bɛna min ɲɛfɔ a ka bɔli tɔw la. Pelinkan limanaw an ye ni kunnafoni ninnu sɔrɔ a kɔnɔ bi, aw bonya b'a la. Ni an bɔra yen nɔ, fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon, limanaw ale kumana a ko Seyid Usman Madani Haidara, limanaw Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka Mali silamɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min kɔnɔ ko conseil islamique ɲɛmɔgɔ don, min ye Ansar Dine, olu fana ka ɲɛmɔgɔ don, Ansar Dine international. Limanaw laadala min ye Sherif Usman Madani Haidara ye, ko su min n'o ye Ashura su ye, a b'o ɲɛnamaya wajulu kɛnɛ k'o sigi. N'i y'a lajɛ laadala fana Sherif Usman Madani Haidara a bɛ min bɛ tali kɛ kado, a bɛ fɔ min ma jamana ɲɛmɔgɔw k'u ka laada min n'o ye ka se ka fɛɛrɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ma, walima ka ladilikan di u ma. Limanaw o de bɛ senna jamanakuntigi ka taa se gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma minnu bolo bɛ jamana mara la bi. Sherif Usman Madani Haidara a ma ɲinɛ u kɔ, sabu a y'a ka ladilikan f'u ɲɛna. N'i y'a lajɛ
awa aka kuma bakurumba kɛra mun ye a ko min ye fanga ye limana fanga kɔni ye fɛn de ye min bina a bɛ tila ka taa fanga wɛrɛ bɛ fɔ a kɔ Sherifu Usman Madani Haidara y'a ɲini awa min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baara kɛ ni tiɲɛ ye sabu tiɲɛ de bɛ laban limana ko ni baara kɛra ni tiɲɛ a dɔ bɛ dɔ la fanga min n'a b'i bolo awa a bɛ laban awa o tiɲɛ kelen fana de la min ye Ansarudine ɲɛmɔgɔ ye Sherifu Usman Madani Haidara tarata tɛmɛnen na ale tun bɛ Ndolatan kɛnɛ min filɛ nin ye hippodrome la a tun bɛ yen nɔ lɛri kelen ɲɔgɔnna nɛgɛ kanɲɛ kelen waati a selen kɛnɛ kan nka yan'a ka se fasiri y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ denkɛ n'o ye Tijani Haidara ye ale de tun bɛ ka wajulu kɛ ni maaw ye n'i y'a lajɛ min ye fa in yɛrɛ ye Sherifu Usman Madani Haidara ale nana se kɛnɛ kan limanaw min ye Sherifu Usman Madani Haidara awa Ansarudine ɲɛmɔgɔ min ye Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔ don awa a nanen kɔ ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye a ko a bɛ awa Ala de fo ka tila ka Ala ka cibaba in n'o ye Muhamadu ye kisi nɛɛma b'a ye ka o fo limanaw ka tila ka hakililajigi kɛ n'i y'a lajɛ Sherifu Usman Madani Haidara ka awa wajulu kɛnɛ fɛn fɛn bɛ sigi i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'a bolo u k'a ma ko cadeau aux autorités o tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw ladilikan de b'a fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'u tilen min ye Sherifu Usman Madani Haidara a ko fɛn fɛn bɛ jamana mara la a ko u k'a lajɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔn jamana marabaaw ye k'a sɔrɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o tilen a ka cadeau min n'a b'o di jamana faamaw ma a ko waati kɔni fanga ye waati de ye fanga a bɛna fanga wɛrɛ bɛ fɔ a kɔ a ko o misali ye mun ye fanga caman de tɛmɛna Mali kɔnɔ yan fanga caman bɛ yen dɔw yɛrɛ kun hakili la ko fangaw tɛ ban o fangaw tɛmɛna fanga wɛrɛ fɔra olu kɔ dɔw wɛrɛ fɔra olu kɔ a ko hali fanga min filɛ senna sisan ni fanga in nin bɛ ban fanga wɛrɛ bɛ tugu a la nka banni tɛ baasi ye nka n'i bɛ fanga la waati min na i k'i jija layidu min n'i y'o ta ani fana i ka baara kɛ jɛlenya la jamanadenw ye danaya min da fanga kan ko fanga k'a lajɛ a ka se ka o danaya in de fa ani layidu min taara fanga fɛ a k'a jija a k'o layidu de fa a ko maa o maa bɛ yen fanga o fanga ne bɛ baara kɛ ni tiɲɛ ye Ala tɛ e fanga kɔ labila fiyewu i ka baara kɛ ni tiɲɛ ye jamanadenw ka hɛrɛ kama walima jamanadenw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o kama ko fanga o fanga bɛ yen ni i bɛ baara kɛ ni o ye Sherifu Usman Madani Haidara ka kuma de ye nin ye Ashura su a ye wajulu min kɛ ko o fanga o bin man di dɛ wa ko n'i y'a lajɛ fanga o fanga bɛ yen n'a bɛ baara kɛ Ala de bɛ ko o fanga sabanan ye ka se ka o dɛmɛ ko a b'a ɲini fanga fɛ bi u kana kuma ɲɔgɔnya kɔni u kana sɛgɛn u la fiyewu u k'o dayɛlɛ u ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ sabu maa man ka fisaya maa ye bɛɛ de ye jamanaden ye u ka bɛɛ lamɛn u ka baara kɛ ni maaw ka kuma ye u kana maaw to ye k'a fɔ nin tɛ nin ka kuma lamɛn walima nin tɛ jamanaden ɲuman ye ko o man ɲi u ka kuma dayɛlɛ nin bɛɛ lajɛlen sabu fanga bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ de ye ale ye ni o bɔra ye limanaw fasɛrɛdi sɛbɛn kelen in ka kuma la n'o ye Nouvelle Horizon ye limanaw ko Mali jamana fanga kun ye hakilila dɔ ta n'o de ye k'a fɔ ni mago bɛ i ka maamaw ye ciw la fanga jamana cakɛdabaw administration yɔrɔ ni i kan ka musaka sara a ko la k'a fɔ de n bɛ wari bɔ n kunna k'a di maa ma tɛgɛ ni tɛgɛ nin y'o bannen pewu limanaw bi o baara de bɛ daminɛ bi n'i y'a lajɛ gouvernement ministre ka laadala ɲɔgɔn min kɛra tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 16 tɛmɛnen na a sen fɛ ministre min n'ale bɛ kunnafoni ko ni an ka jamana n'a fɔ cakɛda n'o ye foroba cakɛyɔrɔw ye olu ɲɛda bɛ se ka kurakuraya cogo min na ale de ye gouvernement ladɔnniya k'a fɔ ko bi alamisa min ye a fɔ min ma ko digitalisation de l'administration digitalisation des modes de paiement dans l'administration o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ musaka sara i ka bugunatigɛ sɛbɛnw sɔrɔli la a kɛra wolosɛbɛn ye o a kɛra hali ni polisiw n'u y'i minɛ i kan ka contravention min sara o ye o fana bɛ sara ni bɔlɔlɔ kana de ye a kɛra i bɛ taa bugunatigɛ sugu o sugu n'i bɛ taa ɲini carte d'identité o ko i b'a sara ni bɔlɔlɔ sira de bi de o baaraw o bɛ lase limanaw n'i y'a lajɛ nin kɔni ye fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ min n'a bɛna kɛ sababu ye yuruguyurugu min ni a bɛ an ka jamana kɔnɔ ka camanba de bɔ a la sabu n'i y'a lajɛ bi jamana kɔnɔna la jamana foroba cakɛla dɔw bɛ yen olu tɛ siga fiyewu ka jamanadenw dɔw tɔgɔ tɛgɛ tunun min k'a da u kɔfɛ limanaw k'u ka wari minɛ u la walima
n'i taara k'i bɛ taa i ka mago ɲɛ ciw la jamana a kɛra jamana cakɛda fɛn fɛn ye i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ siran fiyewu u bɛ ɲɛda de lajɛ k'a fɔ ayiwa karisa e ka nin sara walima ka i tɛgɛ tɔnɔmi diyagoya la fɛn min tɛ min sɔngɔ ye ka o sɔngɔ da o kan awa ko e ko jamana faamaw kun y'a kuma lase a kɔni donni ba la nin y'o daminɛtɔ ye bi alamisa awa baara in kɔni ko a bɛ daminɛ Bamako yan fɔlɔ de a bɛ n'a fɔ marabolo tɔw olu ta ma daminɛ fɔlɔ nka Bamako ta kɔni o bɛ lase bi n'i y'a lajɛ nin na kɛ sababu ye limanaw ko maaw ka yuruku walima surafɛn minɛ ka se ka caman bɔ o la fɛn wɛrɛ bɛ ko in kɛrɛfɛ limanaw cakɛda dɔ b'an ka jamana kɔnɔ o k'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP yɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ maaw bɛna wariw sara bɔlɔlɔ sira fɛ i n'a fɔ Orange Money n'a ɲɔgɔnnaw maaw k'a fɔ karisa ye i ka bugunnatigɛ k'o dɔn ka maaw ka lahalayaw kɔlɔsi APDP ale jɔlen bɛ o ko la ka se ka maaw ka hakɛw k'o kɔlɔsi o yɔrɔ kofɔlen in na a bɛna fɔ baara in kɔni bɛ ka kɛ nin cogoya la bi a bɛ daminɛ wari kɔni k'a fɔ a bɛ ye ɲɛ la tuguni k'a fɔ n bɛna contravention sara walima n bɛ taa polisi la ka bugunnatigɛ sɛbɛnw ta walima contravention walima wolosɛbɛn impôt ayiwa salew taxi n'a ɲɔgɔnnaw ni si tɛna sara bilen k'a fɔ n bɛ taa wari di hali vignette n'i ko i b'a ta limanaw i b'a sara ni Orange Money de o wari kɔni a tɛ taa maa tɛgɛ kɔnɔ o bɛ taa faso wagande kɔnɔ teliya yɛrɛ la limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye yan'an ka bɔ yen limanaw ja dɔ bɛ yen ja in a bɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la ja in ye maaw kamana gan kosɛbɛ ja in i b'a lajɛ min ye cɛ dɔ ye Mali finitigiw ka fini de b'a la cɛ in i b'a sɔrɔ a kɛlen bɛ ka ko banbanci dɔ o fagalen bɛ a bɛ k'o kɔnɔ fara limanaw ka o kɔnɔnafɛn n'o y'a dusukun ye o bɛ k'o bɔ ka o dun n'i y'a lajɛ ko in kɔni kɛra a ja bɔra bɔlɔlɔw sanfɛla la maaw caman y'a ye a ye maaw dabali ban kosɛbɛ min ye a kana fɔ ko nin ye Mali finitigi dɔ de ye min ye état major général des armées Mali finitigiw ka ɲɛmayaso bɔra k'i yɛrɛ jɔnya nin kunnafoni na kosɛbɛ walima nin ja in na k'a fɔ ko nin tɛ Mali finitigi ka baara ye ja in kɔnɔ i b'a ye cɛ dɔ bɛ yen a sigilen bɛ limanaw ka a buna hadamaden ɲɔgɔn terroriste don o kɔnɔ faralen b'a bolo a jɔlen bɛ a bɛ k'o dusukun bɔ k'o dun limanaw n'i y'a lajɛ ja in kɔni ye maa minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la a ye maa caman dabali ban tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 16 a yera bɔlɔlɔw sanfɛ min ye état major général des armées ale kɔni ye communiqué kɛ limanaw ka yira k'a fɔ ko nin tɛ Mali finitigiw ka baara ye nka ko sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ dayɛlɛla ko la maa min kɛra nin ko in baara kɛbaa ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla ka se ka a tigilama dɔn sabu ja in bɛna ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn jɔnni de bɛ ka nin baara kɛ sabu a tigilama kɛlen bɛ ka Mali finitigiw ka fini de don a la n'o ye tenue militaire ye a yɛrɛ kɛrɛfɛ maaw jɔlen b'a kɛrɛfɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen tenue b'olu la n'o ye Mali fini tenue ye a kana fɔ ko Mali finitigiw don yɔrɔ Mali finitigiw furadama limanaw u tɛ ye nin ko la état major général des armées y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye tɔgɔcɛn dɔ de ye ka ɲɛsin Mali finitigiw ma nka baasi tɛ état major général des armées kɔni k'a bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o tɛ n'i y'a lajɛ Mali finitigiw ka dɛmɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma o de ka ca kosɛbɛ o misali ye jumɛn ye kɔsa in na tajiko gɛlɛya kun ye min ye jamana kɔrɔnfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ni yirala k'a fɔ taji gɛlɛya ye olu sɔrɔ ko Mali finitigiw taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbukutu ale mara kɔnɔna de don ko Mali finitigiw taara taji di olu ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye o mana bɔ yen ko baara wɛrɛw b'u bolo n'o ye Mali finitigiw ye ka se ka sigidalamaw dɛmɛ i n'a fɔ BER ANEFIS AGELHOC KIDAL walasa ka se ka joli di yɛrɛ kɛ nin bɛɛ ye Mali finitigiw ka hakilila de ye walasa ka se ka sigidalamaw dɛmɛ kɛlɛ t'a bɛɛ ye dɛ nka ka sigidalamaw fana dɛmɛ n'a fɔra ko olu b'o baara ɲuman na dɔ kɛn bɛ ka taa fini don i yɛrɛ la ka t'i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko e ye suba de ye walima i bɛ ka maa dɔ kɔnɔ fara k'o nugu dun nin kɔni ye tɔgɔcɛn de ye nin tɛ Mali finitigiw ka ko ye i n'a fɔ état major général ale b'a ɲɛfɔ cogo min na limanaw an bɛ bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ni kunnafoni min ye o ye ko kalataw baaraw a bɛ n'a fɔ a bɛ ka labɛn sabu cakɛda min bɛ yen ni o bɛ kalataw labɛn an ka jamana kɔnɔ yan n'ale de bilala délégation générale des élections o nɔ na ka bila commission électorale indépendante CENI o nɔ na o k'a ma ko autorité indépendante de gestion des élections EG
jamana eji ko awa baara ba min bɛ yen n'o de ye ka kalata sɛbɛn n'o ye fichier électoral ye k'a labɛn k'a kurakuraya awa maa minnu tɔgɔ sɛbɛnna ani kalata sow n'o ye bureau de vote ye olu ka se ka bila jamanadenw walima politique mɔgɔw ka bolo kan awa k'o baara yɛrɛ a bɛ n'a fɔ a sera a kuncɛyɔrɔ la ka ban n'i y'a lajɛ autorité indépendante de gestion des élections a ɲɛma maître Moustapha Cissé ale de ye ɲɛfɔli kɛ waati min na ani jamanadenw ka jɛrɛjɛkulu n'o ye société civile ye u ka ɲɔgɔn ye min kɛra a ye nin kuma fɔ o de senfɛ a y'a jira k'a fɔ EJ kɔni awa baara min b'a bolo sisan baara in caman kɛra la dɛ o ye awa kalata fichier électoral k'a labɛn awa maakuraw tɔgɔw ka sɛbɛn awa maaw ka se k'a dɔn ni maa min kan ka voter walima maa min man ka voter o b'a jira k'a fɔ jamana kuntigi kalata awa an n'a tɔ man jan bilen EJ y'a jira k'a fɔ ale kɔni ka baara y'o ye nka min ye ka bureau de vote ka olu fana bila sen kan k'a fɔ bureau de vote hakɛ bɛ nin dugu in na a bɛ nin dugu in na o fana bilalen bɛ o ye maa wɛrɛ ka baara ye o ye préfet ni sous préfet ani gouverneur fo ka taa se ambassadeur ni consul jamana kɔ kan olu fana ka baara y'o ye EJ kɔni ko min kalifalen bɛ ale la n'o ye fichier électoral ale labɛnni ye baara kɔni a sera kuncɛyɔrɔ la ka ban o b'a jira k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔna la kalata minnu kan ka boloda ayiwa a tɛna mɛn bilen wa kalata ninnu na kɛ bonya ni karama ani jɛlenya kɔnɔna la nin de ye kunnafoni ye limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ limanaw fasiriti sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako an b'a kuncɛ ni ale ye limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko awa ministre kura o bilala awa Mali sɛnɛkɛlaw kunna n'i y'a lajɛ ni cɛ n'o ye Daniel S Kelema ye ale de kɛra ministre de l'agriculture ye sɛnɛkɛlaw ka ministre kura awa ni cɛ in limanaw k'a b'a dɔnyɔrɔ la dɛ Daniel Simeon Kelema awa fo ka n'a bila sugandira ka kɛ awa min ye ministre ye ko a tun bɛ baara laban min na o ye jamanakuntigi kɛrɛfɛ ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye conseil spécial ye jamana waati yɛrɛ kama min ye Daniel Simeon Kelema ye a kɛra directeur régional de l'agriculture ye Kayi Mopti Kulukoro o kɔfɛ ka kɛ directeur national adjoint de l'agriculture ye o kɔfɛ danaya sɔrɔla ka taga d'a kan jamanaw kana kɛ bi ministre ye Daniel S Kelema jamanaw a ye baara min kɛ Mali sɛnɛko la awa min bɛ awa ministre kɔrɔ minnu bɛ yen awa olu yɛrɛ ye a fɔ kosɛbɛ i n'a fɔ Kassim Deno ale ye ni cɛ in fɔ a ka baara la bi o de taara k'o kɛ sɛnɛkɛlaw ka ministre ye o b'a jira k'a fɔ jamanaw a bɛ bilala baara min na baara in awa a b'a ɲɛdɔn an b'a kuncɛ ni min ye ko ɲɔgɔndan min kɛra n'o ye DEF ye diplôme d'études fondamentales awa minisiriso min bɛ kalanko kunna Amadu Sisawane ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko DEF jaabiw awa sigi kelen bɛ k'o kɔnɔ sini juma juillet kalo tile 19 awa nɛgɛ kanɲɛ 10 waati an ka kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walima bɔlɔlɔ sanfɛla la n'o ye www.portduc.ml ko DEF-kɛlaw k'u n'u ka jaabiw ye o sanfɛ DEF-kɛla maa 349 ni 80 awa k'olu bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka jaabi in kɔnɔ minnu fana bɛ yen n'olu ye kan min n'o ye arabukan ye maa 55 olu fana sigilen bɛ ka jaabi kɔnɔ n'i y'a lajɛ ɲɔgɔndan kɛyɔrɔ centre 2600 ɲɔgɔn na awa académie 26 ni ɲɔgɔn cɛ awa ko ka fara Basi Kunu fo ka taa se Moritani jamana ma olu bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka DEF ale jaabiw kɔnɔ sini awa an na dugawu de kɛ ala k'u gɛrɛjɛgɛ limanaw e ko an t'a bila yan an ye nin sɔrɔ soir de Bamako kɔnɔ ni ala sɔnna sini ni gafe kuraw n'olu bɔra an na ye kɛnɛ kan k'u lakale aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na